ka tɛgɛ k'u la k'a fɔ k'u b'a fɛ ka balan dɔ fanga furancɛ fanga la fɔ cogoya wɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko affaire déstabilisation olu kɔni ka kiiriw bɛ dayɛlɛ bi Cour suprême na o hukumu kɔnɔna la fɛn kɔni ye CDR maaw ye olu sigilen don ka fɛn jumɛn de ma kɔnɔ Sam Samabali bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye Isa Kaba Sidibe ka nɛgɛjuru sira fɛ. Sam Samabali ini sɔgɔma. Maa ni sɔgɔma Isa Kaba. Sam Samabali procès min n'a bɛ wele ko affaire de déstabilisation. Hakila a kan ka kɛ kiiri ɲɛkɔrɔ bi ntɛnɛndonya sɔgɔmada in na. Aw minnu ye CDR mɔgɔw ye aw jigi bɛ mun kan? An jigi tɛ foyi kan k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ i tɛgɛ ɲɛsin Mali ma k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛ bonyalen tɛ Mali kɔnɔ n'o ye droit de l'homme ye. Diɲɛ arajosow diɲɛ telesow ye o mankutu jugu min ta ka ɲɛsin Mali ma an jigi b'an ka Cour suprême kan bi an ka kiiri tigilamɔgɔw kan o mankutu jugu k'o bɔ Mali kan ni maa kofɔlen ninnu k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ u ka segin ka taa sunkalo tɔ k'u ka denbaya la. Sam Samabali kunnafoni jumɛn bɛ aw bolo a ko kan i ko k'a kan ka kɛ bi a kan ka kɛ Cour suprême na a kunnafoni dɔw b'aw bolo jama kan ka bɔ min kalama wa? A kunnafoni bɛɛ kɔni jɛlen don ka d'a kan yanni bi sɔgɔmada yɛrɛ cɛ n'o ye 19 avril ye an tun b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko Cour suprême ka sigi nata kan kan bɛn le 19 avril ma mais a kan ka kuma dossier minnu kan o dossier kun dalen tɛ kɛnɛ kan mɔgɔw ka mun dɔn n'an filɛ ka kuma sɔgɔmada na mun na 19 avril dossier minnu kan ka tɛmɛ Cour suprême chambre criminelle kɔnɔ bi ni da kan ka don a kuma la Arasibaciw ni Vital Robert Diop ni Ajugu Makitalu u tɔgɔla dossier in a bɛ tɛmɛ sɔgɔmada na o kɔni o dogolen tɛ o jɛlen don o ye kɛnɛ kan ko ye baara bɛɛ kɛlen don mun ye progrès mun ye pouvoir kɛ ka bɔ cour d'appel la o y'a ka mémoire kɛ mun ye Cour suprême yɛrɛ progrès fana ale y'a ka réquisitoire kɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ avocat fana olu y'u ka réponse olu ye o kuma chambre kiiritigɛla minnu bɛ chambre criminelle kɔnɔ Cour suprême olu bolo u da don a la ka kuma kan yali chambre d'accusation ye min fɔ cour d'appel kɔnɔ o ni sariya bɛ bɛn wa o ni sariya tɛ bɛn a dun dogolen tɛ mɔgɔ la k'a fɔ Mali code pénal ye min fɔ code de procédure pénale ɲɛli bɛ kɛ sira min fɛ o tɛ dogolen mɔgɔ la donc an jigi b'an ka kiiri kan k'a fɔ bɛɛ y'i tɛgɛ ɲɛsin Mali ma ni kuma min ye u bɛna Mali image ko k'a jɛ. Ayiwa Sam yalima maa minnu ni kiiri binnen don u kan i n'a fɔ Mohamed Yusuf Bacile ani Vital ninnu u yɛrɛ bɛ na wa walima u ka solonalidonbaw dɔrɔn de bɛ na kɛnɛ kan? U ka solonalidonbaga de bɛ na kɛnɛ kan mais l'audience elle est publique u ka solonalidonbagaw ani u kanubagaw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u ka ko minɛ ka da kan la justice elle est rendue au nom du peuple jamana kɔnɔdenw a bɛ di olu tɔgɔ de la. Ayiwa cour d'appel ta ye o tun ye avocat yɛrɛ dama mais ni cette fois-ci l'audience elle est publique. Ayiwa comme aw ye jamabatigiw ye CDR mɔgɔw wele kan jumɛn b'aw bolo ka ɲɛsin aw ka tɔndenw ma? K'a fɔ tɔnden ye bɛɛ ka to sariya kɔ bɛɛ kelen ka to république sariya minnu ta kan ka tilen ma mɔgɔ kana falenni kɛ mɔgɔ kana yɔrɔ kari mɔgɔ kana dankari adamadenw ka hakɛ foyi la ka d'a kan e ka liberté o bɛ dan yɔrɔ min o dɔ fana ka liberté daminɛ yɔrɔ de an kana se maa si ka fɛn ma an kana dankari maa si ka hakɛ la sariya ye min fɔ an ka to sariya kɔ. Ayiwa o la Sam Samabali aw kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko kiiri bɛ ban bi walima kiiri n'u bɛ don bi kunnafoni kura dɔ bɛ di aw ma wa? An jigi bɛ min ka bi ninnu ka taa so o de bɛ dan kɛnɛmaya bi wa wuludana bɛɛ sɛbɛnni ka kɛ ka fɔ a di kasogo gardiw ma ko a ye ninnu labɔ u ka taa so kiiri ko foyi t'u nɔ la. Ayiwa Sam Samabali an bɛ i fo ka CDR kɛdenw bɛɛ lajɛlen fo n'a ko labanna cogo min a kunnafoni duman mana kɛ min ye bi an n'a da mɔgɔw tulo kan bi tile tɔ la. N'Ala sɔnna ka Isa Kaba merci beaucoup. Merci beaucoup. Sam Samabali ka laseliw tun bɛ tali kɛ na an bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ nin b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔ Amadu Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso lasɔrɔ fɛn min kɔni ye bi décryptage baw ye i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ fɛn min ye kalafili nataw ye olu wagatiw fɔlen kɔrɔ kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ gɛlɛya dɔw kɔni bɛ ka don transition kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isa Kawjim ani maa dɔw olu kɔni y'u kan kɔrɔta ni a kuma ye o la k'aw ko kɛra cogo di Isa Kaba ale bɛ walawalali kɛ an ye. Kaba in sɔgɔma. Fanta Tomota an bɛ foli ani danni di ma sunkalo in b'a dɔn ka fɔ bon e fana fasa jallo ka tɛmɛ ne terikɛ kan. A ma nɔgɔ. A danu bɛɛ jara cɛ. An bɛ foli di lamɛnbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an kɔrɔkɛ Sori o dogo ɲɛba kunu ɲɛ b'a la télé la n y'a dɔn ka fɔ ko sunkalo b'a kan dɔɔni an b'a fɛnɛ fo.
D'accord, an b'a fɔ nin wagati in na kaba an bɛ don an ka babu kɔnɔna la hakilina jiginna alamisa tɛmɛnen ye fɛn min ye ministre de l'administration territoriale ye ale kɔni ye kalafili nataw wagatiw ka olu dangɛnɛmaya an bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama olu kɔfɛ ne b'a fɛ ka dɔn réaction kɛra fɛn jumɛnw ye. Oui, mais bon n'i y'a ta ka jate i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ wagati laban in kɔnɔna la politiki mɔgɔw dadelen don kosɛbɛ an y'o fɔ yan nɔ politiki mɔgɔw ka kuma man ca u caman kɔni bɛ yen nɔ olu jiginnen don ŋaɲa kɔnɔ ka ban ka taa kalatalaw yɔrɔ ɲini mais dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ kalata fana logique kɔnɔ i y'a fɔ kabi kuma daminɛ na Isa Kawoji kumakan fun fɔlɔ bɔra ale fan fɛ a y'i kan kɔrɔta n'a kuma ye ale y'i kanto k'a fɔ ko o kuma ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta la binna kalata de kama ko ayi ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ma bin kalata kama ko mɔgɔ minnu sara o kow ma ɲɛnabɔ ko caman min kɛra yuruguyurugu minnu kɛra san 7 in kɔnɔ ko da tɛ ka tu o kuma la ko fɔ kalata et a ka kumaw kɔnɔ fana il a été très dur avec le premier ministre a ye kuma gɛlɛnbaw ta ka premier ministre Mokhtar Wane sɛgɛrɛ ale kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Hussein Amion Gindo o fana ye kumakan bɔ Hussein Amion Gindo ni o ye kodɛn ma ɲɛma ye nka jɛkuluba wɛrɛ bɛ yen nɔ alliance jigiya kura a ye o ɲɛmaaba fana ye ale y'a jira k'a fɔ ko awɔ ko an bɛ se ka taa kalata la ko nka k'u bɛ sariya sunba falenni ko kuma min na ko k'o yɔrɔ bɔ a la ko parce que k'o bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔ don hali kalata ko yɛrɛ la ka bisibasa don hali kalata ko yɛrɛ la ale ka faamuya la n'i ye révision constitutionnelle ko kuma référendum ko kuma in ta ka bila kalafili ɲɛ dɔrɔn k'o bɛɛ bɛna tiɲɛ ale ma ban kalafili ma nka ale bolo u ye référendum min don a programme na a chronogramme kɔnɔ u kun kan k'o bɔ a la Clément Dambélé professeur Clément Dambélé n'ale ye yuruguyurugu kɛlɛli tɔn o maa ɲɛmaa ye ka fara o kan M5 RFP maa kun don ale fana y'i kan kɔrɔtan k'a fɔ ko fɛn o fɛn kun minnu kama ko Ibrahim Boubacar Keïta gɛnna ka bɔ fanga la ko tant que ni o kun ninnu ni olu ma larawe k'u jateminɛ ko cogoya si la k'an tɛ taa kalata la nka Fanta Tombota ninnu ka nin réaction ninnu kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ politiki mɔgɔ maa camanba de bɛ Mali kɔnɔ minnu ma ci cɔgi cɔ fɔ ka bɛn ni nin ko in ye alors que tubabuw ko ten tɔ ko maa min ma fɛn fɔ k'o kɔrɔ ye k'o tigi sɔnna alors maintenant n'i ye ninnu ka kumakanw ta ka jateminɛ n'i ye a Isa Kawoji mayɔrɔ bɔ a la k'a jateminɛ a ye kuma minnu fɔ c'est vrai que tiɲɛ dɔw b'a la tiɲɛ dɔw b'a la cogo di ka sababu kɛ gɛlɛya dɔ de binna jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu ni olu kɛra sababu ye maa min tun bɛ fanga la légalement k'o tigi bɔ fanga la n'o bɔra fanga la ka na an bila furancɛ fanga kɔnɔ c'est vrai que a gɛlɛya bɛɛ tɛ ta ka da tabali kan yɔrɔnin kelen nka dɔw bɛ yen nɔ da tun kan ka tun minnu kuma la transition in kɔnɔ hali ni u bɛ bɔ u sen fɛ dɔɔnin dɔɔnin ka taa i n'a fɔ maa 23 min n'a fɔra k'a fɔ ko olu ntanyana ko in kɔnɔna la ka fara o kan yuruguyurugu waleba dɔw bɛ yen nɔ minnu kuma cayara jamana kɔnɔ olu baara nundon baaraw olu kunkan ka bɔ ka sɔrɔ kalata ko kuma ma fɔ donc n'i ye Isa Kawoji mayɔrɔ bɔ a la k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ka kuma o kuma dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ka a yɛrɛ fana jalaki kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ CNT min kɔnɔna la ni 2 millions et poussière bɛ sɔrɔ la k'a tɛ fɛ ka bɔ fanga la o kama nka n'i ye kuma ta k'a da i ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw la jo dɔɔnin bɛ a fɛ nin kelen na jo dɔɔnin b'a fɛ nin kelen na ka sababu kɛ ni an taara kalata la nin ɲɛ kan tantɔ o bɛ i b'a fɔ fanga cɛ furancɛ fanga ye fanga bin nafa foyi ma kɛ a la ni erreur de tun ye fanga bin o la hali min binna o ka segin ka n'a nɔ la o fana ka fisa ka dɔ bɔ yen dɔrɔn ka dɔ sigi donc n'i ye ko ninnu jateminɛ o cogoya la ten tɔ. D'accord Amadou. donc n'an y'a faamu nin ko in bɛ ka taa cogo min na ni fɛn ninnu ɲaamile ninnu ma ɲɛnabɔ hali ni président wɛrɛ sigira ni coup d'état kɛra a la a kana bali maa la wa. a bɛ i b'a fɔ an b'o cogoya de la ten tɔ k'a sababu kɛ gɛlɛyabaw yɛrɛ ye minnu ye olu kumaw ma fɔ hali cour constitutionnelle ne y'a fɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen hali a fɔra k'a fɔ ko cour constitutionnelle ka baaraw waɲama ye ko ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini cour constitutionnelle ka participation élection la d'a ma tu o kuma la ko ka fɛɛrɛ ɲini élection yɛrɛ kalata yɛrɛ gɛlɛya ye jumɛn ka fɛɛrɛ ɲini o la parce que an ka gɛlɛyaw mana bi an ka jamana kan fɛn fila de don kalata gɛlɛyaw bɛ yen nka kalata gɛlɛyaw bɛ na jumɛn ye o ye marakojuguya ye marakojuguya mɔgɔ dɔw bɛ marakojuguya kɛ san 5 san 6 san 7 mɔgɔw bɛ marakojuguya kɛ o mɔgɔ kelenw olu bɛ tila ka na tuguni ka kalata bisibasalen kɛ k'u maintenir fanga la o ye gɛlɛyaba ye ka sababu kɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ka san 5 fɔlɔ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko ni ko tun bɛ ta o ɲɛ ma
jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta an ka cɛncɛn ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a tun b'an ka mandat filanan sɔrɔ a tun b'an ka mandat filanan sɔrɔ ka sɔrɔ ka san 5 fɔlɔ min kɛra san 5 fɔlɔ in baara ma ɲɛ a ye fɛn o fɛn fɔ k'a b'o kɛ a ma se k'olu kɛ wa ka far'o kan a y'a fɔ k'a fɔ k'a bɛ ko o ko kɛ a ka jamana kuntigiya hukumu kɔnɔ a ma se k'olu baaraw si layidu timɛ nka san 5 wɛrɛ tara ka di a ma o hukumu kɔnɔ cogoya min na ni a ma faamu o kuma cayara cour constitutionnelle jalakira o la ni i ye o scénario kelen ta ka jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ta bɔ yen dɔrɔn ka na ni mɔgɔ wɛrɛ o fana bɛ san 5 fɔlɔ kɛ o cogoya kelen na ten tɔ a b'a kun na k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ a la donc il faut que sɔnni an ka to coup d'état la an k'a lajɛ an ka kariya ka jalon bila sen kan minnu b'a kɛ marakojuguya o bɛ dabila parce que mun bɛ kojugu bɔ dugu la ni mɔgɔ dɔ ɲangira engrais feerela tɛ équipement militaire ni dossier fila tant que ni mɔgɔ ma ɲangi ni dossier fila la ɲangini baliya bɛ kɛ laada ye an ka jamana kɔnɔ. Donc kaba n'an y'a faamuya ça veut dire que fɛɛrɛ Mali yɛrɛ mako bɛ min na yɛrɛ kun ye ka waati dɔ de ta hali n'a jɛnyana kosɛbɛ c'est ka fɔ ka jate minɛ ko minnu bɛ kɛ k'a bɛɛ danabɛn k'a ban pewu Mali ka taa base kura kan n'i ko k'o ka kɛ est-ce que nin kalo 18 na nin baara in bɛ se ka kɛ kalo 18 tɛ tuguni min dira sincèrement est-ce que c'est possible o kɔnɔ Mali mago bɛ jalon kura minnu ka poser gabakuru kura minnu ka da birikiden kuraw ka da Mali kura ko ka ɲɛnabɔ est-ce que a bɛna se ka kɛ ne bɛ mɔgɔw fɛ n'i tun ye minnu ɲininka o b'a fɔ transition mana kɛ cogo o cogo au moins a dɔgɔyalen tun ka kɛ c'est à dire que san 2 ye an ka se ka baarabaw kɛ ka se ka taa hali n'o y'a sɔrɔ majɛw bɛ transition mɔgɔ ka baara la nka baaraw tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ni temps ma di mɔgɔ ma parce que n'i y'a kɛ galaba kɔnɔ mɔgɔ min fana bɛna na fanga la o ni a nɔfɛ mɔgɔw an'u ka kungilennaw an'u haminanko an'u ka sɔrɔ jɔrɔ olu bɛna ka n'u ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma o tigi tɛna fɔ k'a fɔ ko ninnu minnu fɔra an ka olu baara kɛ wa n'olu ko k'u b'o kuma fana fɔ a bɛ fɔ ko subaga musokɔrɔba ni gɛn don chasse aux sorcières a bɛ fɔ ko o don ka sɔrɔ kɛ jamanakuntigi Amadu Tumani Ture binnen Ibrahim Boubacar Keïta nalen fɛn fɔlɔ min ni o fɔra o ye ka fɔ Amadou Toumani Touré ka gestion a ka larawe k'a lajɛ mais o digira maliden bɛɛ la parce que mɔgɔw y'a bila u kunna ko subaga musokɔrɔba ni gɛn don ni fanga min taara élection kɔfɛ n'o tigi ko k'a bɛna da don Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga la dɔrɔn o kuma kelen de bɛ n'i jɔ donc transition de bɛ se ka fɛn dɔw bɛ yen transition de bɛ se k'olu kɛ. ayi ko mara kɔni cogoya min n'i da ser'o ma ni transition kɔni ma se ka fɛɛrɛ kɛ ka IBK ka san 7 in mara cogoya ko juguya o kɔni ɲɛnabɔ. mɔgɔ si tɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya foyi t'a la mɔgɔ si tɛ se ka ɲɛnabɔ. c'est pourquoi c'est vrai que communauté internationale b'an kɔ c'est vrai que mɔgɔ wɛrɛw b'an kɔ c'est vrai que majɛbaw bɛ transition ka baara la mais ne tun bolo transition tun kan ka daba danɔ bila baara dɔw la hali n'a taara minnu bɛ se ka continuer a bɛ fɔ k'a fɔ ko transition de y'a daminɛ o ye recommandation a banna. D'accord, mais kaba o la i bɔra ka o min fɔ sisan mun de kan ka se ka kɛ transition ma ɲɛmaw fɛ walasa ka ko dalabɛn yan'u tagali cɛ. walasa ka ko dalabɛn transition ma ɲɛmaw k'u tilen fali kan u k'u tilen fali kan u ka kumaw ɲɛfɔ a ɲɛ binna parce que n'i ye transition n'i ye Isa Kawujim ka bɔli jateminɛ Isa Kawujim furadama a bɛ fɛrɛ ka hakɛ to a bɛ kumaw ta mɔgɔ wɛrɛw da ni ale baladen lama don wagati bɛɛ n'i ye kuma min bɛ ale baladen da o b'a sɔrɔ o bɔra balaba dɔ da n'o y'a sɔrɔ transition fan dɔw maa dɔw de bɛ yen nɔ minnu fɛla ye Isa Kawujim bɛ ka nin min fɔ tantɔ olu y'o k'a don Isa Kawujim da u yɛrɛ ka bɔ k'a ɲɛfɔ avec des arguments jamanadenw tɛ ban o de y'an ka jamana fiɲɛ c'est à dire que mɔgɔw bɛ fɛn dɔw défend mais u bɛ na n'a y'u kɛrɛ kan u ka na avec des arguments k'a fɔ malidenw ɲɛna nin baara in tɛ se ka kɛ nin wagati la an ka taa o kan nka mɔgɔw bɛ na u kɛrɛ n'u kan fo à la dernière minute ka n'a cun n'o kɛra dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ ka sanga sɔrɔ olu kan donc u ka bɔ u k'a ɲɛfɔ a ɲɛ bina kalo 18 kɔnɔ sincèrement anw bɛ fɛ ka baara minnu kɛ a tɛ se ka kɛ kalo 18 kɔnɔ ni an malidenw bɛ se k'an sigi a bɛ kɛ concertation ye o a bɛ kɛ fɛn o fɛn ye o ou bien comité min n'o baara kan ka daminɛ ni o b'a décider a kuma ka fɔ kuma de b'a ban kuma de b'a ban ka kɛrɛkɛrɛ ka nali la ka Isa Kawujim ni Clément bila ka kumaw fɔ tuma dɔw la hali ni jo b'u bolo olu ka passé yɛrɛ b'u bali tuma dɔw la mɔgɔw tɛ sɔn ka kumaw ma.
ama nɔgɔni bɛ sɔgɔmada na jɛmukan datugu faamuyaliko ɲuman an b'o ɲini kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ Kaba kumakan labanw ye ka foli di kanubagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fuseni Tarawele Berté Santer an bɛ a fo ka a waleɲuman dɔn kanubagaw bɛɛ lajɛlen fast food mɔgɔw Amdalaye an b'o u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli di Aba Kuyate ma yan fo Segu an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Fode Kone a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ u fo ka Segukaw bɛɛ fo ka Bakari Sidibe yan fo Gawo ani a furumuso Asan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an n'u ka denmisɛnninw an b'u fo yan fo an kanubaga fɛn o fɛn bɛ Gawo k'u bɛɛ lajɛlen fo Amadu baara banna waati sera an bɛ bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen bɛ